hal ni dɔ bɔra i den nɔfɛ bi furu la n'a taara n'a ka worokunanin 3 ye ni furukɛla dɔ kana waati d'a ma dɛ a fɔ a ka furu ka kɛ nta dɔw la a b'i den tiɲɛ ka d'i ma furukɛla tɛ a dɔw ta y'o de ye parce que a tɛ se ka denmuso sɔrɔ n'a ma taa n'a ka woronin 3 ye k'o d'i ma furu tɛ taa fɛn 5 min kɔ ne y'a kuma f'i ye yan maminɛ t'a la dɛ nka maminɛ muso dɔ aw ka bɔ ni ɲɔgɔn ye fo ka taa se ɲɔgɔn ma kɔnɔ ka bɔ a la jɛnɛya dɔ dɛ jɛnɛya dɔ dɛ o maminɛ bɛɛ kɛra furu dɔ ye anw fɛ yan ka woro 3 dɔrɔn pe bɔ i den nɔfɛ o worokunanin 3 ko bɔ i den nɔfɛ e yɛrɛ b'a présenter k'i denmuso maminɛ cɛ n'a maminɛ cɛ don a y'aw teliya k'a kɛ furu ye n'o tɛ foyi tɛ daga ni ɲɔgɔn cɛ hali waati bɛɛ téléphone ci o ka haramiya aw ni ɲɔgɔn cɛ mais bɛ bɔ mun kalama dɔrɔn o maminɛ cɛ de bɛna ni téléphone ye k'o di denni yɛrɛ ma o to a wele dɔrɔn i kan sɔrɔ yan fɛ kana taa balimamuso wallahi kana taa cɛ o cɛ ye furukɛla ye n'a y'i wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ hôtel la jɛnɛyakɛla don furukɛla tɛ a ka du mun bɛ yen mun b'a ka du la sɛbɛkɛla bɛ taa hôtel la sɛbɛkɛla bɛ se yan sɛbɛkɛla si tɛ rendez-vous di muso ma appartement a bɛɛ ye jɛnɛyakɛla